cɛ falen jamana ye mi I ka dɔn cɛ farinw bɛ anw ka jamana kɔnɔna na o ti ban o Yusu ti ban fiyewu anw ka jamana ye jamana kɔrɔba ye nka manja bile de a man ca bilen dɛ nge nka hali bi Ala ka jamana in basigi abi Ala ka jamana in ka hakili ɲuman di a den kelen-kelenna bɛɛ ami Yusu bi tarata ye kalo tile 2 don marisi kalo san 2021 lamɛnbaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an nisɔndiyalen b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn ka Masa Ramani fo ale min bɛ dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye a tɛ tɛmɛ dugula ka dɔgɔ Tarawele marhaba somɔgɔw ka kɛnɛ marhaba bi bɛ gejegeje alhamdulillah an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn ma dɔn bana caman kɔni dara sa a ka fisa a ka fisa e ni ne an bɛ studio Bamidaw n'a y'i kɔnɔ minɛ n'a a mɛnna n'a ma taa e kɔni b'a bila i kunna ko fɛn don fɛn kuranin kɛ min kɛ bɛ ka diɲɛ kɔnɔ kan min kɛ bɛ ka ballon d'or yɔrɔ datugu na a to a ye ko coronavirus ni a kamalenya to a ye covid-19 ye covid-19 Yusu I ka dɔn e ni an bɛ studio Bamidaw kɔnɔ an bɛ ba min fo ni ka waleɲuman dɔn Segukaw fɛ yen nin waati in na denba ɲuman ni sangani in kɔnɔna na a ka radio b'a kɛrɛfɛ Yirisun kɔrɔ ten coyi an bɛ a fo ni ka a waleɲuman dɔn I ka dɔn danti foli min na Yusu o tɛmɛnen kɔ réalisation na I yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen Seydina Umar Keita l'enfant de Kita grand frère de valeur an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Hussein Dawo ale bɛ I ka dɔn ka fɔ radio minɛnw kunna nin waati in na Mamadu Zɛr Tarawele ale bɛ difu la an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn ka ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni jamukan banna k'a ko ka jɛ a lagare cɛ don dɛ jekɔrɔba I yɛrɛ fa don petit ni fa don petit je lagare cɛ ne b'a dɔn e bɛ je mankutu cogo min fo n'a kɛra n buramuso ye kɛ n'o tɛ je kɔni putrɛ fɛn don dɛ je kɔni putrɛ n'an bɔra Yusu ani radio caman tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo baara ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na radio danbe Kɛrɛwani k'u lamɛnbaw fo k'u waleɲuman dɔn a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen radio bɛnka bɛ Kɛrɛwani an bɛ lamɛnbaw fana fo ni k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra an bɛ taa I ka dɔn Jijenikaw fɛ radio danbe Tijan n'a ka cɛdenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ foli ani tanuni ta ka ɲɛsin radio yɛrɛ ko lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma si Samara la bɛnkɛ Janginɛ ni k'a fo ka waleɲuman dɔn danti foli min na I yɛrɛ bɛnkɛ don n'an bɔra ye faso kanu lamɛnbaw a bɛ wele Sebugu ko fɔ dɛ an bɛ Kolo Karimu fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka filamuso badabada foli danti foli min na radio Dakan an bɛ Maraka Kungo an bɛ Maraka Kungokaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Abu Boli bɛ n kɔrɔkɛ don an ma ɲina Adama Dumuya kɔ I ka dɔn Kɔngɔkaw ka Adama a bɛ a ka butigi kɔnɔ nin waati in na Maraka Kungo an b'a fo ka waleɲuman dɔn ndesani danti foli min na Tiɲɛdugu lamɛnbaw kareri kɔnɔna na Jura n'o bɛ Amadi Daɲɔgɔn ko fɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn Buguni kunkan lamɛnbaw an bɛ vie fo nin waati in na ni ka waleɲuman dɔn a n'a baara ɲuman bɛɛ lajɛlen an ma ɲina Bafanda kɔ an ka musokɔrɔba ɲuman don I ka dɔn furabɔla don Buguni an b'a fo ka waleɲuman dɔn danti foli min na radio Naro FM an baramɔgɔw b'an sɔrɔ ka sababu kɛ o ye a bɛɛ I ka dɔn ka fɔ Mamudu Male n'a ka cɛdenw ko fɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Dɔnba FM o bɛɛ kara nin waati in na Zumana n'a ka directeur n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn danti foli min na radio Jongaka FM ale filɛ nin ye yɛlɛmani an bɛ yɛlɛmanikaw fo ni k'u waleɲuman dɔn badabada foli I ka dɔn dantɛ foli min na Yusu an bɛ nin waati in na Yanfoyilakaw fo ka Kucalakaw fo k'u waleɲuman dɔn radio Yeleni lamɛnbaw an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen an bɛ Kusata 2 a lamɛnbaw fo Jalakɔrɔbugu la nin waati in na k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ la radio Renouveau FM an bɛ Bamakɔ yan dɛ a b'a nɔ 98.1 a lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Renouveau Télé lajɛbaw k'olu fana fo danti foli min na Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan gorobinɛba in dun matɔrɔsi t'a la an bɛ Bayini fo ka waleɲuman dɔn alhamdulillah olu ye ka dɔn a bolokolo kanubaw ye koyi wallahi ndesani fɛn d'animateur kun wari t'a kun sanu t'a kun nka a tɔ dafa dɛ aw bɛ se den sɔrɔ la o tuma denguni o fana ye fantan se de o fana y'a se koyi ko cɛ ko ko ko
c'était fanda ye nka n tɛ ko bi ko se b'a ye dɛ o se b'a ye dɛ ala k'an kunnaja Yusu ala ka sababu ɲuman ma ne buramuso ɲalen Abe Tata Kane madame Musa nɔgɔ k'a sa nɔgɔ dukara lajo se ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi an bɛ Mali kɔnɔ Mali min n'a sɛgɛnnen don i n'a fɔ a k'a dɔn sɔmɔnɔkɛ min bɛ dɔnkili da Mali bɛ ka ɲɛji bɔ dɔwɛrɛ tɛ Mali den jugu dɔw bɛ yen olu de bɛ ka Mali bila kasi la bi dɛ Mali i ɲɛji cɛ Mali don dɔ bɛ na Mali ala b'i kunna wolo Mali ɲɛji cɛ don dɔ bɛ na ala bɛ sabati dokow la Mali k'a dɔn don dɔ bɛ na Mali den kolonkolon fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ ka Mali ta tiɲɛ yɔrɔ ɲini a bɛɛ lajɛlen bɛ malo Mali jugu bɛ malo maa minnu bɛ yen n'u ye Mali den langolon ye a bɛɛ lajɛlen bɛ malo ala k'an kunnaja ala ka sababu ɲuman ma Lajos k'i yɛrɛ fo n grand frère de valeur n tɛ ɲinɛ ale kɔ cogo si la n'o ye Seydina Umaru Keita l'enfant de Kita Kuru ni Bodofɔ n y'o de fɔ BBC CNN France 24 a bɛ réalisation gosi k'a da ye maa si tɛ se ka wuli a b'a dɔn ala y'ale gɛrɛsɛgɛ ko wa plaisir ka émission ye la émission ka gɛlɛn la télé fait son show mais ale de b'a réaliser ale b'a show kɛ cɛ ale b'a show kɛ Ndesani mon grand frère abana non sɔnna lui i sɔnna yɛrɛ Ndesani fɛn b'a kun sisan o o tuma gayina so la ni ye nin fɔ sisan kɔrɔ gayina so la kitakaw bɛɛ kitatɛrɛni bɛ senna bilen de Gima ka kuma siyɛni de a si tɛ tɛmɛ filani de bɛ kan Yusu i ka dɔn mamuso kɔrɔnin kunun ko ala y'a ka kalifa minɛ a la o kɛra dɛ Kuyate i ka dɔn kitakaw ka mata sutarali kɔni kɛra kunun ko i ka dɔn Kati Maribugu la an bɛ kitakaw fo k'u waleɲuman dɔn u bɔra n y'a denkɛ wele o n y'a denkɛ wele a burankɛ i y'a burankɛ wele a bura a denkɛ don a denkɛ don burankɛ den don awɔ n y'o wele o n k'an ka go n k'a ye n bila dɛ awɔ tɔdɔ seru n k'an ka go a y'an bila ala ma biju k'a la a y'an bila ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman ma Lajos si tɛ don ni kunfɔlɔ ye i ka dɔn kunfɔlɔ Daramani Alu Kɔnɛ a kumana a ko Ayidara terilakaw k'olu fana fara-farala dɛ Daramani Alu Kɔnɛ a ka anɛmu kɔnɔna na Ayidara jumɛn a ko le leader religieux o bɛ Usmane Serif Madane Ayidara kofɔ k'a terilakaw fɛrɛtɔn tɔgɔ la n'o bɛ parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM faso ko a k'olu fana bɔrɔtɔlen don bi kan fila ni ɲɔgɔn cɛ Daramani Alu Kɔnɛ ka kuma bɛ mun yira les amis de Ayidara aussi se déchirent a tɛ ka Mali faamu yan Daramani Alu Kɔnɛ a ko min ye ka dɔn k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmaaba ye n'o bɛ Usmane Serif Madane Ayidara kofɔ a k'a terilakaw k'olu fana fara-farala dɛ k'u tilara nin waati in na fɛrɛtɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko PRVM faso ko a Yusu ko o bɛ o de kofɔ bari sabula an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan olu fana tilalen don o ni ɲɔgɔn cɛ o bɔrɔtɔ la bari sabula min ye kɔnkɛrɛ fɔlɔ ye u y'o bolo da kɔnkɛrɛ min n'a kɛra kalo tile 26 décembre kalo san 2020 Yusu ni i k'a dɔn k'a fɔ danaya dara Mamadu Umaru Sidibe ka o ma bɔ kari la ka dɛnɛn sɔrɔ min ye Sanba Kulubali n'a ka maaw fana ye olu fana ye kɔnkɛrɛ balilenba dɔ sigi sen kan sibiri tɛmɛlen Yusu ni ka danaya da i k'a dɔn k'a fɔ ale fana ka Yusu o kɔni nana ni i k'a dɔn tɔn kelen kɔnɔ ɲɛmaa 2 bureau 2 ko kɔni ko samanin bɛ bibi na olu ka farali nin y'a bolo dalen k'u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u na ɲɔgɔn wele ka dɔ kiri binna kun kan walasa nin ko in kolon n'a bu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo Ayidara b'a ɲɛnabɔ u kana kɛ kiri ko ye dɛ jamana in fɛn fɛn mana kɛ kiri Ayidara a ɲɛnabɔ ko Dara ko k'i i terilakaw don ne yɛrɛ kɔnɔ ko Ayidara wɛrɛ don ja ko Usmane Serif Madane Ayidara k'a o tuma politique jɛkulu dɔ fana bɛ i y'ale terilakaw ye n da tɛ n sa don o kuma la o tuma bali ko bilama Dibiri Padiri a ye nin kuma in kɔni fɔ a ko min bɛ ka dɔn PRVM faso ko kɔnɔ bi a tɔndenw k'u laban na ɲɔgɔn wele ka dɔ kiriso kɔnɔna dɛ walasa nin ko in bɛ se ka lajɛya cogo min na fɛrɛtɔn kelen kɔnɔ i ka dɔn ɲɛmaayaso 2 fɛrɛtɔn kelen kɔnɔ bureau 2 bɛɛ lajɛlen bɛ k'i disi gosi n'a tigiya ye Yusu ko nin kolon n'a bu bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ ɲɔgɔn na ko na ɲɔgɔn wele i ka dɔn kiri binna kun kan
walasa ko in bɛ se ka jɛya cogo min na waati kelen na semasi o bɛ Imam Mamudu Diko i ka dɔn ale ka fɛrɛtɔn kofɔ k'olu fana bɔrɔtɔlen don koyi k'olu fana faralen don ka o di ale n'a fanama i ka dɔn Mohamed Saliya Ture ale fana n'a a masurunama ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kini nin waasili la a Seydou Kulibali a ko wuli ka jɔ fana bɛ ale bolo nin waati in na walasa ka jamana ɲɛmaya ni ka a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2022 ninnu fana bɛ k'o kokɔrɔma don an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Daramani Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko an bɛ don min na i komi bi politimaw ni dinɛmaw Ayusu k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka kɛ maa fasugu kelen ye dɛ dinɛmaw fana k'u ɲin bɔ nin ko ninnu na sa u fana k'u ɲin bɔ nin ko ninnu na a bɛɛ n'i ka dɛmɛ sira don dɛ n'o don i bɛ Malien Tukuru dɔn awɔ Burama Jawara olu ka jɛkulu in awɔ jamba sugu bɛɛ b'a la siya bɛɛ n'o don olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Nord la Guané ka taa Kida la Guané ka taa jamana fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ ni keleya bɛ se ka sigi cogo min na awɔ ne se na olu ka mɔgɔw yɛrɛ b'u kan bɔ fanga dɔ semasi faralen don ka o jimina n'a ka Mohamed Saliya olu bɛ k'a ɲɛɲini bɛɛ k'i i tani bɛ se ka sabati yɔrɔnin min na bɛɛ bɛ ka taa o sɔrɔ fɛ a banna a bɛ kɛ cogo di Daramani Alu Kɔnɛ kɔni ye nin kuma in kɔni fɔ ko i k'a dɔn maa dɔw fana politimaw la caman bɛ ka caman nɛbɛ waatiw tɛmɛlen la ni ka fanga laburuja bi olu fana tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɔgɔn kan fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa i ka kuntilenna kɔni fɛ ko farafarali dugu kɔni jɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ko les amis de Haïdara aussi se déchirent en un mot ne tɛ se tubabukan na a fɔ bamanankan la ko Haïdara terlakaw bɛ ka ɲɔgɔn fara Haïdara jumɛn don fɔlɔ reconnu proche du leader religieux Ousmane Chérif Madane Haïdara minnu ni Ousmane Chérif Madane Haïdara ka sɔrɔ a teriw minnu politique mɔgɔw ayiwa o tɛ journal de y'a sɛbɛn ne y'a lase i y'a lase ne y'a yɔrɔ dɔw bamayɛlɛma Ala k'an kunna ja Daramani Alu Kɔnɛ radio sa Ala ka sabali d'a ma min an ka jamana in to a kɛra an t'a si dɔn min ye kuranɛ bi ta ka taa concert kɛ yɔrɔw la bi Mali ma kɛ jamana fu ye e ma Abusi tɔgɔ ye ntalen Abusi wa Abusi ko Maraba ka concert la mun de ka taa kuranɛ ta k'i jɔ n'o ye concert kɛ yɔrɔ la jɛnɛya kɛ yɔrɔ ni dulɔ bin yɔrɔ o ye concert kɛ yɔrɔ de ye ani molobaliya kɛ yɔrɔw ka taa n'an ka kuranɛ belebele in k'ale bɛ t'i kalo kan mɔgɔ b'a dɔn ni grammaire livre kun don est-ce que a y'a jira mɔgɔw la ou bien Mamadu Bineta est-ce que a y'a jira mɔgɔw la ninnu ye manamana ko de ye jamana kɔnɔ quoi il faut k'an ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ pewu c'est-à-dire sanni ka acte dɔ poser bilasiralikɛbagaw bɛ bɛɛ la an ɲɛ b'a la jeliba tun bɛ k'a fɔ k'a ka sabali mais o bɛɛ la a y'a bɔ a poche kɔnɔ jɔnni kuranɛ an ɲɛ bɛ Isa Kawuji fana muso la o taa min sigi n'a ka wolosɛbɛn ye sɔri nɔfɛ i ye Mamudu Diko ye a fɔra i t'a den o bɛɛ ye kungo ye ne a den ye ka ban a banna ka t'i sigi télé la ka taa wolosɛbɛn ninnu ni fɛn bɔ Mali ma kɛ jamana fu ye wa an tɛ nin ko la guerre bɛ an fɛ yan mɔgɔw ti ka kala wari t'an kun aw minnu ye diinɛ tigilabaw ye Isa Kawuji yɛrɛ e ko ye diinɛ mɔgɔ ye i bɛ sɔn i furumuso ka t'i sigi n'i wolosɛbɛn ko k'o nkalontigiya ko k'o tiɲɛtigiya ɲininkali jugu bɛ maa den bɔ i ta la dɛ o bɛ se ka n'ale bɔ t'o yira o bɛ se ka Mamudu Diko den bɔ a denya la wa o bɛ se k'ale bɔ Mamudu Diko denya la ni a ti bala na o komi ni i sigira cɛ min ko n'o bɛ ka taa sira min fɛ n'i ma kɔlɔsi i hakili bɛ keleku Ala k'an kunna ja lajosi aw min nin fɔ an sɛgɛnna Maliko la aw kɛra dɔ kɛra sa min man ka kɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ lajosi Ala k'an kunna ja deuxième bɔ Kayiba Jabate donda kelen ani bɔda kelen lajosi i k'a dɔn Kayikaw min ye a bɛ k'a dɔn Ndelima kɔtɔ fɔlɔ dɛ Kayikadi min ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko Kayikadi dɛ a ko zu Kayikadi dɛ a ko k'ale so bɛ sɔtɔ ja muso ɲumanw bɛ ja a ko n'i taga taa Kayiba la ayi Madiba de y'o fɔ a ko muso ɲuman bɛ jɛ dɛ a ko ne n'an ta dɔrɔn n'ale ka fa n'o mɔ dɔrɔn ici
Mbentaka ki filoji ko filiji la la josi mi ye kaikaw ye ani so jale do bi mi ye mugu awekado ale be delegation banyama mi ye awekado premier ministre mugu taro awekado 1 ikado aw mi ye kaikaw ye olu ko ni mbora awekado ni tira min blane wa durudo min tam boyna ko ni na ka sababu ye ikado awaninga sira nogoya na ke sababu ye kata ninga sigi nogoya kai nga la josi ni e femba fovono e kana kaba afovono la re femi ya fovo ni belajele ko mami ka hakila nyumano mami ye ni barake en ingénieur chevronné jono Mamadou Nama Keita en ingénieur chevronné atitamoka ko farafina e be ingénieur bo abe compté parmi les 5 meilleurs abana la josi ikado abini aglinata babi ma chamango ikado awaminye lokoldo nga fola aba kuroki bi architecture abobi babi mbago ko akagele ko nintika ke chukoshila abenata Mamadou Nama Keita kai wulika joke minye awekado kanjingedla kampo fele bele jeleke anafolo kanga boyoro mina ikado adingara senebo jobo ka wati anafolo kanga boyoro mina ikado awamiye Mamadou Nama Keita kayo sira bele jele jili ko mpoengo ne abida minye awakaro ko koma frek do were ko plan nga entreprise do we aga mado ga entreprise aywa bismillah la josi ikado awamiye Mamadou Nama Keita ikado awamiye ni wulika jo mingera gompoi ay jona ikado boy absika latebe chugomi waye boy fo chugomina boy nyana katebe obele jileka Mamadou Nama Keita awakado kufugula nga boy foli kanga kai taninga nga kai ni mi flani mi mugoye ikado son excellence Muktar Wade ko aleni awakado ministre utarade ministre de transport magan fili dabo katase aw ministre de l'économie et des finances mbengedu de dabula ko mbena ko abo mbengedu abana mbenge be ministre ala de ayama gutu anolu bela jele tara ikado nyerala minye kaikaw ye ni sojayira nga minye kaikaw yi ibe nye fefe beddi kaikaw ma ni machemene fer lawli ma foike terembe gambe de to be jande Lajos ikado awaminye ministre Muktar Wane kaye afom magamfli daboy akako bele jileke minye kaikaw yo buseka terrain soro jogo terenga kunu abana namba kunu terenga kunu wa terenga pipi fo andale ka sugo terrain tebekana Lajosi opa karandi sujani bonyay milliard biduru ani jegi ani million kebena ngamfe biduru ni woro ko de dona ni yoroko fole na boy Gabenata miye alkado ministre de l'habitat jonge jara ale fara bekeneka miye alkado ubisimlara miye aéroport la alkado gouverneur kata se alkado minye kai amanyema munumbe ruko ni alkado mugu anaka délégation ayu uyu bisimla kawan upma ni min flane fole ni tande ko ka di Mamadou Nama Keita ma ay barabake il était le directeur général des routes directeur national des routes ale ku yoy bon jula la josi kaikaw an kay réseau mogo amba fongo tare ni ngoni here na to amalio amba fongo tare sira be ka do ta ka segi noya ka soro yirwa yusu ningayo abana ala ka nguna ja ami Youssou indicateur du renouveau ale kumana halna soro association musiki be dad munifon kolosili kamo ninga ikado songo jatemine nolu mawuli ikado ni wati na ka fo minye kado fon ka gele maram konena ka jama wulila Christelle Front populaire contre la vie chère Front populaire contre la vie chère. Youssou ikado sibiri do upme ikado sugu dala de kalaban croix do rete u ka dusuma kasi koni jira ka fo ansigi be minye dad munin famye u sogon be ka yele chomna abika yele o chogo kele konna minye kado jekulu musigi be singa nolu tay togoye akoko ni ndala olu te kase ka wuli ka foike te ka putere koni nge odi kama ale koni ikado adabo barakono ninga walu sigi singa wala sa ka jira ka fofoso do ambe do mine ko
komi bi kan tɔɔrɔlen kɔni n'o Yusu a bɛ waatinin bɔ fasodenw bɛ we ni woyimaden la dɔwɛrɛ tɛ ko fɛn dɔw bɛ yen k'olu sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ tulu b'o o la sogo b'o o la min bɛ tali kɛ buru la o fana bɛ o la farinin bɛ o la Yusu o n'a ɲɔgɔnna caman a ko walasa ka dusumakasa kɔni yira le Front populaire contre la vie chère a n'a i k'a dɔn a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen jamaw de farala ɲɔgɔn kan ni ka t'u jɔgɔ marché min filɛ n'o bɛ sugu kɔni kɔfɛ Kalabankura ka taa ngara kɔni di a da a sugu kɔnɔna sibiri don ni k'a jira k'a fɔ k'olu tɛ jɛni nin ko in kɔni ye jɛkulu mun sigi bɛ sen kan k'olu bɛɛ da dumunifɛnw lafasa walasa sɔngɔ bɛ se ka bɛrɛbɛn cogo min na n'olu sigi bɛ nin waati in na i k'a dɔn tɛ ka poutre kɔni kɛ Maramu Kɔnɛ ale min ye nin ŋaniya sigibaa dɔ ye a kɔni wulila ni ka kuma kɔni fɔ k'a jira k'an bɛ don min komi bi Bamakɔ k'olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ fɔ sɔngɔw ka bɛrɛbɛn a to a nɔ la ko dɔwɛrɛ tɛ fasodenw bɛ i k'a dɔn lafiya sɔrɔ ni sira fɛn fɛn ye olu n'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o de kama ale kɔni y'a dabɔ bara kɔnɔ pewu ni ka walew sigi sen kan k'a jira k'a fɔ k'an tɔɔrɔlen don bi buru ale sɔngɔ yɛlɛnna sogo ale sɔngɔ yɛlɛnna min bɛ tali kɛ farinin na o sɔngɔ yɛlɛnna tulu fana sɔngɔ kɔni yɛlɛlen don Yusu maa mun sigi bɛ sen kan k'olu ye jɛkulu ye i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ association des défenseurs des droits des consommateurs a Yusu k'olu bɛ yen tɔgɔ de la ten barisabula nin fɛn ninnu sɔngɔ yɛrɛ na o ma bɔ ka kuma an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma bɔ ka fɛn fɔ o de kama k'olu kɔni bɔra bɛ yen ni k'u ka dusumakasa kɔni yira diɲɛmaa la k'a fɔ u na kɔlɔsili fana boli i k'a dɔn k'a fɔ feerefɛnw kɔni kan ni ka jateminɛw sigi sen kan fo u tun bɛ sɔngɔ min na u kana bila o sɔngɔ na ten juste a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin jɔgɔli ye ka taa ngara da sugu kɔni na ni ka u ka dusumakasa kɔni jira ni sɔngɔ ma to i k'a dɔn k'a fɔ bolo kelen kɔni nka Yusu k'u bɛna kɛ sibiri o sibiri u bɛ sugu dɔ lajɛ sibiri o sibiri u bɛ sugu dɔ lajɛ sibiri o sibiri u bɛ sugu dɔ lajɛ ni ka taa u sigi o yɔrɔ la u ka dusumakasa kɔni bɔ ni k'a jira diɲɛmaa la Yusu fo wulikajɔ ka kɛ joona ko sango ta an bɛ ka gɛrɛ waati min na n'o bɛ i ka dɔn sunkalo kɔni kofɔ ka ni sunkalo tɔ ma jan fiyewu n'an tora nin cogo in na o fɛn mun bɛ yen n'olu da ka gɛlɛn nin waati in na olu de bɛ ɲini kuma caman na sunkalo fɛ maaw bɛ i ka dɔn u hakili don olu fɛnw de la dumuni da kun na Yusu k'u kɔnɔna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na Maramu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin ko in kɔni ye u n'a fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan ko n'o tɛ ko nin ko in tɛ se ka to nin cogo in na ten laɲini ye fɛn min ye fo sɔngɔ ka nɔgɔya sugu kɔnɔna na de an bɛ min nɔfɛ o ka se ka sabati ko n'o tɛ woyi ni woyinbaden bɛ ka fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ dugutigi bɛ ka woyinbaden fɔ dugudenw bɛ ka woyi fɔ min ye nasɔngɔbɔla yɛrɛ kɔni tɛ o Awa Sogorogo indicateur Jiro Nouveau kɔnɔ Lajosi kunnafoni min bɔra ka bin min ye ba n'aw ye a ko conseil a ye conseil 10 ɲɔgɔnna gɛn cogo di ka bɔ Kuluba awɔ nangu tɔgɔ f'i na dɛ min ye Mamadu Bakari Sangare Blaise Bilenni a y'o gɛn l'enfant de Buguni i k'a dɔn Alpha Ousseini Nafo a y'o gɛn Fanta Kara Benta a y'o gɛn Ousmane Ben Fana Traoré a y'o gɛn Sangare Umumba a y'o gɛn Maretu Magalu a y'o gɛn Cheikh Sidi Mohamed Touré a y'o gɛn Mahamadu Wedrago a y'o gɛn min ye Mori Garaba Kande a y'o gɛn ani k'a dɔn awa min ye kangelentigi Mohamed Traoré a y'o fana gɛn maa 10 olu bɛɛ ko i bɛ ka maaw to ale ni a b'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ dɛ a ka discours min ye futi kɛ o ye kelen ani a taalen Côte d'Ivoire n'a ye kuma fɔ UNDM ma n'o o kumakan nana suru k'o yɔrɔnin tigɛ k'o bila a ko gundo tɛ Kuluba bilen o ma kaw carte rouge a y'u gɛn a ma mitan d'u ma foyi Lajos mais a ka dɔn an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye reporter awa ministre de l'économie et des finances ani directeur généraux minnu bɛ awa k'a dɔn n'olu bɛ tali kɛ yɔrɔ minnu bɛ n'o bɛ tali kɛ a ka baarakɛyɔrɔ kan a ka ministreso kan k'a ni awa i k'a dɔn olu ye ɲɔgɔn ye dɛ a taalen awa k'a dɔn min ye Kayi o pont dayɛlɛli awa k'a dɔn Alfuseni Sanu Maga Geto ministre de l'économie et des finances i ka dɔn awa min ye Kayi mpɔn bi dayɛlɛ waati min na aw ka dɔn ale sera kɛnɛ kan ye min ye aw ka dɔn ni délégation bɛ Muktar Wan bolo i ka dɔn awa min ye Kayikaw bɔra ka ninnu ministre kunbɛn nka i ka dɔn awa min ye ministre de l'économie et des finances ani aw ka dɔn
direction générale du budget, trésor, ani cadre comptabilité publique, contrôle financier, direction régionale des douanes, ani impôt, ani planification, anolu mbo bela gele ɲwanye. Tete mo kaw. Ni be wati mina comme sisa kay kaw be lafiya kon no. Lajos ani cadre planification du développement, ani marché public, juma do février galo tlemga ani woro, cadre awamiye tinyere la, atale ye cadre tinye anu ye sikika foge. Barakan. Sigava kunti dore wala sa cadre gouvernement transition o ka hakilna ye mi ani baraka nga ke chugomina ani kadu kanga baraka ladrila ko no chugobi ka jamana nafa mashi kan yire laje anga mali laje ikado ko de ale hakilna ndai wa kado ale ko ni an lakana bala min be ko kembe ka gelado kado kai asoro la doni ministre ko nyedo lakana bala be ga kado awami ye nyere la ni kado fe hake mi ani kado ikanga baraka sera minga ka ba nyunu bele jelife be ka baraka ni sera siraye ani hakila jumaye ani fato kanui ministre Alfousseni Sanu no ministre de l'économie et des finances anaka ekubu aye femi fo o bonne gouvernance maraka nyuma ayo hakilna de nyunu fe wako ku bele jele kato siraka no kera mi avocado nyera la femi be no gele jamana ka gele bide baw lakana bele na bi yoro amman no ani kado aw mi politique mangawe amman no gandia kenni awa sera konai ka kenni faso kanwe ka kenni bara mi ministre de finance Alfousseni Sanu akoko nyeta bodela upma ayu foku wali mando akuka anga janga tegedi nyogoma ka barake jamana nga nyeta obisabati chugomina upma asigna kana mogosa alhamdulillah wa kado awachika kabado abimme inshallah. Ni sebe kate ni ale ka sebe anya bo reporter kono la preuve yusu ale kumanna akominye ape kamunyamaya ikadodo ko ubaro be nyini ga sigisinga de Bakaru Dumbuya ka kembe kikamo akodala nga siga koni mbe ikado ka fo ale ka tabulu koni na akokale ikado yorombe na biwele ko profim no be inter profession de la filière mais nabo okofo jereje kulubado mimbe ikado kabasene no olu koni makara ukabara kechugo nyuma koni na Bakaru Dumbuya ale o manyema yusu o ka kongo ka bife kikambo apikamu nyema ya konna ko ka soro ka do wo yowlema ko watu do la ka kenyeni ka do ka fo baraka chugo jugo koni ya afanve fasirka ba ko ni jatemine ke bi anga jamana konna na yusu ibaye ka fo soro ka se ka yirwa daduguni fon ka sabati anyemo mimbe talike baloko la no o sabati la jamana konna na obi ke so wi ni nga soro koni yirwa fanja man koni fe o kambe domine ko mi bi ko gole akoni mbe ikado ka fo ni yoro ngonna de o mami mbe ni ikado ateka seka mamu mbe no lube baraka abulo ani mamu mbe mawka ketu ani mamu mbe bibi na no lu ikado ka basene no ye no lu ka hage bela jele teka seka sabati abulo o ka fo kale be faka apeka munyema ya koni nyini o kusika koni mo okoko na de barisabule kanga ferenu nda walu sigi singa mawbse ka lafia ni sra fenfe o sra ka seka no ya chugomina yusu akominye opamui no be office des produits agricoles du Mali kofo o yusu ko wati dola o ye kungango ni goshi ko mago be e kabato ni baduru bonyongola jamana fantan nani bela jere fa akase kana do ikado jamana konnana krengene na mobti ko be ka lafia chugomina okodala o do yu kambo ko be se kana ne akoko ni yusu wati ula minye be talike ikado ka fo Sidiki Badian Dumuyala aleye kado bolo fere la bae ale koni ajira ka fo ale ka société mimbe no be Dumbuya official kon go fo o ko be se ko ka do koni ndi akoko ni ndala yusu wati mina ulu koni uta koni ndi ako wari soroli koni ngera bara ide kambe wati mina na fo sisa o to koni ikado ka fo obese na koi waru mbela jile ma se ka soro koni gbele akoni willa fa bela jile koni fe ulu fana ko ti do wara no fe ulu buka wara de koni no fe wala sa ulu ka ikado ka fo jago be se ka yiri wachu mina ka fo ko waru nunu bela jile koni nzara la ikado bangi koni fe onga min dire kutiki ba kutiki oni ko madi atikimo no be talike ikado ka fo Dumbuya na ka mawu konna no be ikado ka fo
Sidiki Bajan Dumbuya kɔni ko fɔ ale kɔni bɛ ka wari kɔnɔ fan bɛ waati min na i n'a fɔ sisan banque kɔni y'a sara i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛma kɔni n'o bɛ Bakari Dumbuya kɔni ko fɔ ale kɔni sigi bɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw ka wari bɛɛ lajɛlen kɔni ma sara n'a nana fɔ k'a bɛ nin kan bɔ ko kura kun APK mun y'a ɲɛma nɔfɛ Youssou ko kɔni ye to k'a jɛ bari sabula min b'i bolo n'i ma se k'o ɲɛnabɔ a ɲɛmɔ k'a fɔ k'i bɛ nin kan bɔ i k'a dɔn cakɛda ba nɔfɛ min bɛ kɛ sababu ye ka Sénégalaw ka kuma kɔni fɔ ka kɔɔri feerelaw n'i k'a dɔn maa mun bɛ n'u bɛ kɔɔri baara kɔni kɛ ani sɛnɛ wɛrɛw la Youssou olu kunkanko kibaruya kɔni fɔ n'u baara bɛɛ lajɛlen ma sabati i bolo bɛ cakɛda min na ko kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya faralen gɛlɛya kɔni kan o de kama olu kɔni b'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɔni na olu ka tɔrɔmɔɲɛniw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani yiribaw bɛ se ka sabati ni cakɛda ye cogo min na Youssou ka maa bila kunna maa min n'o jɛlen don maa min bɛ baara kɛ ladiriya kɔnɔna na maa min tɛ filamɛriw kɔni kɛ maa min bɛ baara kɛ n'i ka dɔn faso kanu ye ani faso ka yiriwa siraw kɔni ye k'olu kɔni b'o maaw de nɔfɛ an ka jamana kɔnɔna na bi ko n'o tɛ ko n'a tora a bolo k'a bɛ kɛ gɛlɛya kɔni fara de gɛlɛya kɔni kan IMG an y'a sama ka bɔ la preuve kɔnɔ Youssou la preuve ni y'olu bila indépendant b'ale ta i k'a dɔn ni maa tɔgɔ bɛ da la bi Isa Kawujim ale tɔgɔ bɛ da la Isa Kawujim min ko k'ale ye nɔnɔ min na ye i n'a fɔ i k'a dɔn min ye an tɔ balola acide la an bɛ nɔnɔ min Lajosi i ka dɔn awa min ye a tɔgɔ bɛ hali maa minnu dati ko ni gɛsɛ a tɔgɔ bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen da la bi Isa Kawujim min i ka dɔn ko n'i tatɔ ye min kɛ cɛw la i sigi dɛ min ye M5 mort de sa belle mort min ye aw k'a dɔn Semasi décédé et enterré de sa belle mort bisimila mort de sa belle mort ala Mali kɛra yogoro jamana de wallahi an kɛra yogoro jamana de n'o tɛ ninnu dɔw ko t'u sigi k'olu b'u da don Mali ko politique n'a fɛn na fo ka taa 4 vice président ma Mali bɛ min Lajosi anw da mangu ni fɛn ko u nana Isa Kawujim yɛrɛ nana ko diinɛ a m'o de fɔ wa aw fɔra an y'a ye u y'a yɛlɛma ko politique ko religieux nangaraba kuma tɛ wa Lajos i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Isa Kawujim ye ale ni Usas Leclerc Mahmud Dicko a yɛrɛ ka fɔ la bi n'a kɛn bɛ k'a dɔn k'o bila bi n'a kɛn bɛ ka t'i yɛrɛ gosi maa min tɛgɛ bi ni o mangoto n'a b'a dara du n'o tɔgɔ i b'a fɔ ko n'i ye di mufali da la o ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn l'imperturbable Assimi Goïta o de b'a da bi Assimi mani son Leclerc bilara sa Leclerc bilara imperturbable de be Assimi wallahi avec ato parce que ni julu ba fɛ k'i ka wari minɛ u b'a fɔ ko Amérique julaba kabini Ala ye da i ma tɛmɛ du i la k'a ɲajo masaw ka dugu Isa Kawujim i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a nɔrɔ bila ni maa min ye o ye Yusufu Daba Jawara ye i ka dɔn Isa Kawujim ko a min ye Mali hors-la ye Mahmud Dicko a ɲininkara a ka dɔn semence ko la ko Mahmud Dicko ma fɛn fɔ dɛ nka min ye ni ko taabolo Lajosi i b'a dɔn k'a fɔ min ye coup d'état k'o de kɛra Isa Kawujim na dɛ min a k'a dɔn ouverture média Isa Kawujim yɛrɛ a daga yɔrɔ kɛ bɛ yen yo min ye réseaux sociaux ye ni kɔni y'a wele o kɛnɛ kan wa Isa Kawujim a bɛ taa dɛ min a bɛ taa fɛlata fɔ fo an yɛrɛ bɛ min ɲɛ bɛ min na tile fila in na o ye a furumuso ye k'o ta mɛ n'a ka wolosɛbɛn yɛrɛ ka t'o dasi da ye k'ale awa Mahmud Dicko de ye non c'est dire quoi parce que fanga fɛn dɔ bila n kunna non mais mɔgɔ kɔrɔ k'an bɛ nin fɔ k'an bɛ maa juguya la o tɛ o pratique ko dɔw de bɛ Mali kɔnɔ f'olu ka bɔ yen ouais système dɔ bɛ fɔ ko an bɛ bɔ min galama dɔ taara ko abusi o taara ni kuranɛ ye concert kɛyɔrɔ la concert kɛyɔrɔ ye mun ye sisan nin bɛ concert kɔnɔ concert la fo ka taa ban ka taa ko ale bɛ t'i bolo da o ko ka ja a taara ni grammaire livre ye grammaire livre tɛ mais c'est à dire fanga fɛn dɔ bɛ yen i sigi n'a conséquence ye wallahi o ye wilibali nin bɛ maa fasa ni kuranɛ ka bɔ ma dɛ c'est pas bon a cɛ man ɲi an tɛ yan k'a fɔ k'an bɛ maa lagosi mais fɛn dɔw bɛ yen sani ka acte dɔ ayi ko dɔw bɛ yen o bɛ lagosi jamana in kɔnɔ effet dɔw bɛ kɛ sani ka acte dɔ poser bilasiralikaba bɛ bɛɛ la maa fɛn fɛn bɛɛ ye caman bɛ o b'u fɛla fɔ mɔgɔ dɔ ye sani i ka acte poser n'an ma to k'an sigi maakɔrɔbaw kɔrɔ o ka to k'an bilasira walima hali
ka sigi dinɛmaw kɔrɔ u ka an bilasira n bɛ fɛ ka nin baara in ne sigi sen kan yalima dinɛma jumɛn bilen e y'a ye dɛ lakikaw bɛ yen dɛ an ɲɛfɔ e y'a ye dɛ n'o tɛ dɔw ko kunnafonidila si tɛ kunnafonidila awɔ ladiriw bɛ yen maa ɲumanw bɛ yen awɔ i bɛ bilasira an bɛ fɛ ka nin baara in de kɛ i yɛrɛ ni Ala cɛmancɛ la nka maa fɛ Suala ninnu ni Banjugu kɔni tɛ bilen o lajosi min ye aw ka dɔn Isa Kawujimi i ka dɔn k'a bɛ k'a fɔ k'ale bɛ Mamudu Diko kɔ bi ko dinɛ ko de la i ka dɔn awɔ min ye ko politique ko la i ka dɔn k'ale b'a yɛrɛ ye dɛ a y'a sɔrɔ a kɛ bɛ ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min n'o bɛ salina don kɛ n'o ye ACRT k'o bɛ salina don kɛ i ka dɔn transition na n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko je ne suis plus la vision de l'imam mais la réussite de la transition et que Kassim Koïta soit candidat à la Kassim Koïta soit candidat à la présidentielle. 4e vice-président n'a bɛ k'i disi gosi n'o ye Isa Kawujimi k'a ye nin kuma fɔ dɛ i ka dɔn awɔ min ye Mamudu Diko ka hakilina k'ale t'o kɔ bilen dɛ ale bɛ hakilina min kɔ o ye Assimi Koïta ye l'imperturbable min ye l'éclairé Assimi Koïta Assimi a b'i nɛgɛ a ye nin kɛ Mamadu Saliya la yan a ye nin kɛ Mamadu Saliya la i ka dɔn an y'o fɔ yan Mamadu Saliya a ye nin kɛ o la yan nka i ka dɔn awɔ min ye l'éclairé Mamudu Diko Isa Kawujimi Mamudu Diko min ye a ka dɔn ni alimami don ni a ka bon ni maaba don i ka dɔn awɔ min ye Isa Kawujimi denmuso min dar'i sigi dɛ o n'a ko k'ale fa don ko nɔgɔ t'a la Isa Kawujimi a fɔ Mamudu Diko denmuso min Mamudu Diko denmuso min n'o taar'i sigi ni a ko nɔgɔ t'a la ko ko fa ko Isa Kawujimi bɛ k'o de lagosi ta a bɔra fali b'a den ta dibi la ja an denmuso don an fana kɔrɔkɛ de bɛ se ka kɛ Mamudu Diko ye koyi an denmuso don dɛ fali b'a den ta dibi la an kun di nin dɔn lajosi i ka dɔn awɔ min ye nin kɔrɔsuta kan fɔ ani ka dɔn awɔ min ye Mamadu Saliya k'a bɛ k'a da bagama bɛɛ lajɛlen surew kan bi wa i ka dɔn awɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye wa ale bɛ ka Mamadu Saliya lagosi tuma min décret présidentiel bɔra ko Mamadu Saliya ministre de l'emploi et de la ministre de la formation l'emploi et de la formation professionnelle n'o bɔra yen u ye dɔ fara a kan décret présidentiel a d'a ma dɛ porte-parole du gouvernement Isa Kawujimi mangu 4e vice-président do dɛ mun 4e vice-président ko kuma kɛra premier vice-président b'i yɛrɛ faga vice-président do dɛ o don Ala k'an kunna ja ayiwa an ka taa sugu la lajɛ fana an ni sama ka bɔ a kɔnɔ an ka taa sugu la min bɛ tali kɛ Abudulayi Mayiga n'a ka cɛdenw na an ka taa lajɛ fɛn min b'u fɛ yen a b'a la Yusu i k'a dɔn an bɔlenkɔrɔ kɔ groupe commerce la an bɛ segin ka na i ka dɔn studio kɔnɔna na indépendant Yusu a kumana ko tigɛ dara i k'a dɔn kokolonkɛla ma i ka dɔn jɛkulu fila kan min ye ka dɔn 3e arrondissement cɛdenw an k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ye baaraba kɛ maa dɔw tun bɛ yen baara wɛrɛ tɛ olu la sɛbɛnfara fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ni mago b'o la u b'a gulen ka d'i ma ka se 400 de b'u bolo mairie ou bien département a bɛɛ fɛn bɛɛ de b'u bolo Yusu ko tigɛ dara maa ninnu kɔni nka ka se 400 olu de tun bɛ u bolo Yusu baara wɛrɛ to olu la i ka dɔn filameriw kɛbaw kɔni don wari min kan ka don an ka wagande kɔnɔna na olu yɛrɛ de b'a bila u dufa kɔnɔna na Yusu tigɛ dalen ni maa ninnu kɔni nka k'u jira la i ka dɔn ka fɔ kunnafonidilaw la dɛ ɲɛfɔli caman kɛra a ko kɔni da la min bɛ tali kɛ polisi ma ɲɛma danga la n'o bɛ Ibrahim Soma Keita ko fɔ Yusu ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Yusu masakɛba ko k'u ye kuma caman fɔ nka min ye wale ɲuman kɛbaw ye o ye 3e arrondissement cɛdenw ye an b'u fɔ ni k'u wale ɲuman dɔn ko kibaruya kɔni gosira i k'a dɔn sigida 2nan kɔnɔna na k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen baara wɛrɛ t'olu la olu bɛ kasi kɔni ladege n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ tanbɔnw ko fɔ olu kɔni b'o ladege sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna i bɛ bali ka i k'a dɔn sɛbɛnfara dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ mairie dɔ ka fɛn kɔni b'a a sanfɛ k'a sɔrɔ maa tɛ o mairie kɔnɔ min y'a tigɛnɔbila kɔni kɛ jaaja maa dɔw de bɛ yen baara wɛrɛ to olu la olu de bɛ nin baara ninnu sigi sen kan maa saba bɔɲɔgɔnko tigɛ dara olu ka maa ɲɛma kun ye FS Kamara kɔni ye Yusu olu kɔni ka baara kun ye fɛn min ye
casier judiciaire ni mago b'o la o b'a ɲini k'a d'i ma fiche individuelle o b'a ɲini k'a d'i ma carte nina o b'o ɲini k'a d'i ma min ye certificat de nationalité o b'o ɲini k'o d'i ma certificat de non imposition des impôts i mago mana k'a la cogo cogo o b'a ɲini k'a d'i ma a la k'i ka nka a ladege don Yusu a ko i ka dɔn o ka ɲininkali senfɛ o ka maa ɲɛma ale kumana dɛ a ko sɛbɛnfara la k'a mana k'i bolo fa o fa n'i ye i jɔ ale ɲɛkɔrɔ n'a ye dɔrɔn a b'a bɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen k'a d'i ma a b'a ladege k'a d'i ma lakika fana o tuma ale kɛra État ye voilà. Le chef présumé de la bande a révélé qu'il suffit de lui présenter n'importe quel document, il le reproduira à l'identique et y apposera un vrai faux cachet. Ah bah non. Yusu o y'ale ka baara ye ni bɔra ni sɛbɛn la k'i ka kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ baarakɛyɔrɔ la k'i mago k'a tunna walima a fara la n'i kɔni bɛ fɛ k'a ɲɔgɔnna ɲini n'a jɔ ale kɔni ɲɛkɔrɔ a bɛɛ i ka dɔn filamɛrɛ baara kɔni kɛ ni k'a labɛn ka tila k'a d'i ma ani dɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen ye. dɔ b'o ka défense la ko colonel dɛ ministère de la défense ka taa ministre ka signature ladege marché ɲini na ko colonel. K'a kɔni bɛ nin baara in kɔni ninnu bɛ nin baara in de la Yusu k'a ma siran koyi k'a ma tɛmɛ kɛ a ye nin kuma in kɔni fɔ u bɛ baaraw sigi sen kan cogo min na a ye kuma caman fɔ a ko kɔni da la nka a kelen tɛ ani dɔw fana baara bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo suguba kɔnɔna na mun fana ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka maa ye a n'olu bɛ baara kɔni kɛ ɔ kibaruya dalen 3e arrondissement cɛdenw i k'a dɔn tulo kan olu y'u ka zole da fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka munumunu salo kɔni bolo da ni ka titigɛ da maa ninnu kɔni kan ɔ maa mun fana k'olu bɛ suguba kɔnɔna na u jiginna olu nɔfɛ Mali Maki yɛrɛ kɛrɛfɛla la ten coyi o waati min na u jiginna u taara maa dɔ sɔrɔ ye ko monsieur Kamisogo o kɛra k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ɲɛ gannen ba document dilan na cɛ ala ale ɲɛ gannen ba bɛ i ka dɔn document dilan na o waati min na i ka dɔn k'a fɔ Yusu o taara ale kɔni comi o y'a sɔrɔ ko minɛn camanba bɛ a bolo n'o bɛ informatique minɛn kɔni kofɔ k'a si kolon camanba commissariat ta tribunal ta impôt ta mairie ta gendarmerie ta ani ka dɔn cakɛda wɛrɛ ko n'i y'a kabaro ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ ka se 400 na min sɔrɔla i ka dɔn filamɛri kɛbaa kɔni bolo Yusu parce que b'a ko i k'a dɔn min ye ɲɛmaa ye FS Kamara kokolonkɛlaw ka ɲɛma Yusu k'a ye taa ka segin damanama kɔni kɛ États asiatique jamana ni farafina jamana cɛ ala n'a ka filamɛri kɛbaa sababu la o tigɛ dalen kɔrɔ kɔ a kan a ko ninnu bɛ nin wale min kɛ ni ka taa dugumasira kɔni fɛ ni ka sɛbɛnkolon dilan ka di maaw ma nka sɛbɛnkolon ladegew don Yusu ka kase dɔw k'a kan min b'a jira k'a fɔ ko kase lakika kɔni don Yusu n'i tɛ baarakɛyɔrɔ la nin dɔ man di maa fɛ dɛ Yusu o de y'a to je me souviens baki fɛn fɛn defu fɛn fɛn maa min tun bɛ a ɲɛmaaya kunna a bɛɛ tɔgɔ b'a kunna a tigi ka signature bɛ yen mais ekɔlidenw bayɛlɛmakɛlaw bɛ ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ u bɛ ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ c'est à dire maa min b'a a waati la ɲɛmaaya la ale b'a ka cachet k'a la ka tila k'a ka signature k'a la ɔ maa min fana ka daminɛ nin 2000 waati la ka daminɛ nin san hakɛ la ka taa bila nin san hakɛ la dɔw de bɛ yen olu fana kunkolo faralen bɛ o la c'est à dire Isu Traoré tun bɛ académie kunna nin waati in na ka daminɛ 2002 la ka taa bila 2005 la ɔ n'i taara Lamusa sisan o sɛbɛn o yɔrɔ la tigɛ bɛ da i kan dɛ a bɛ da i kan wallahi ɔ Yusu a ko wulikajɔ kɔni bɛ senna an ka jamana faamaw fɛ maa 5 kɔni tigɛ kɔni dar'o olu kan olu bɛ i ka dɔn kiiritigilamaw ka bolo kan min bɛ i ka dɔn commune 2 tribunal kɔni kofɔ ɔ k'u bɛna jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ o ye wale min kɛ o kɛra sababu ye ka min fana tiɲɛ jamana kun a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara cogo min na Yusu ɔ commissaire principal Sadio Ka Tomoda ale n'a ka cidenw a ye wele kan fili ka ɲɛsin ka dɔn ka fɔ sigida maaw ma ko ale bi u k'u tɛgɛ di finitigiw ma walasa maa jugu min b'an tula ni baara wɛrɛ tɛ olu la nin na ɲɔgɔnnaw kɔ tigɛ bɛ se ka da u kan cogo min na Yusu ko cachet min bɛ tampon in dɛ min bɛ da a 400 Yusu ala k'a kun diya ni mago bɛ tribunal fɛn fɛn cachet la a bɛ sɔrɔ ninnu bolo ninnu o ye namaratɔ danw ye namaratɔw don dɛ ala k'a kun diya o bari indépendant kɔnɔ Lajosi a ka dɔn Mali Tribune Ibrahima Ndiaye ale kumanen don ko nin bɛ ko ça se passe au gré
i ka dɔn a kuma bɛ maa min kan bi i ka dɔn awa min ye mara ye i ka dɔn mɛ ko awa min ye ko maa don ko un homme crédible mais jugé insuffisant i ka dɔn ko a danama don mɛnɛ ko nka i ka dɔn a ka bɔ a yɛrɛ bolo min ye i bɛ Musa Mara dɔn wa ale kɛra premier ministre ye i ka dɔn awa min ye parti yɛlɛma o maa ɲɛmaa don Musa Mara i ka dɔn awa min ye denmisɛnninw olu kɔni bɛ discuter la bɛɛ lajɛlen bɛ ka awa ka dɔn kuma min ye awa ka dɔn baroda la min ye u kumana Musa Mara de kan koyi i ka dɔn i n'a fɔ Fadiriba b'a fɛ k'o de ɲɛfɔ i ka dɔn ko Musa Mara ko a kɛra Ibrahim Boubacar Keïta ka premier ministre ko maa min don ko je connais tout n'i ye a ɲininka k'a b'a fɔ k'a ba bɛɛ lajɛlen dɔn min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn maa min don min ye a taara ka taa primature la i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ko a ka dɔn politikimaa dɔw bɛ yen politigijɛkulu dɔw bɛ yen k'olu yɛrɛ kɔni ma a ka dɔn min ye olu tun bɛ Musa Mara olu tun b'a filɛ ni a ka dɔn fankelema filɛli yɛrɛ i ka dɔn awa min ye nin maa ninnu y'a jira k'a fɔ awa maa min don k'a b'a fɛ k'a hakilina ta cogo bɛɛ lajɛlen kan wa cogo dɔ bɛ a ka jɛkulu la n'o ye awa ka dɔn yɛlɛma ye ko maa t'a dɔn u bɛ fa min fɛ i ka dɔn fagaw fana mankan nana i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko awa ka dɔn o kɔni tɛ fɛn fɔ fanga ma nka i ka dɔn u tɛ taa fanga sinamatɔn na ko kɔni awa ka dɔn k'o tɛ parti politique ye min awa ka dɔn ninnu y'a jira k'a fɔ Musa Mara maa min don a ka bɔ a yɛrɛ bolo wa hali a kumatɔ la i b'a dɔn k'a fɔ k'a falen don a yɛrɛ la ma premier ministre kɔrɔ min filɛ de min ye a ka dɔn maa min don i ka dɔn ko ka kuluba lasɔrɔ ko o kɔni a bɛ k'o sira tigɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la k'a kɔni bɛ yaala la a bɛ wuli ka jɔ la a bɛ taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka min ye a ka dɔn Musa Mara ye ko a k'a dɔn fana k'a fɔ awa min ye a ye hakilina min ta ka taa jagoyaninfin na Kidal k'a sɔrɔ ani maa ma bɛn a kan ani sema maa ma bɛn a kan k'o kɛra fɛn ye fɛn min n'o ye gɛlɛya lase jamana ka lakana ma dɛ o kɛra sababu ye min ye awa ka dɔn awa min ye jamana a fankelen ni k'o bɔ o bɔsi ka bɔ an bolo o tuma ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ awa ye min ye tiɲɛ ye ko awa ka dɔn ko ni gɛlɛya bɛ bi kɔrɛ marabolo la ko maa wɛrɛ tɛ dɛ ko ale dun Ala k'a kunnaja Ibrahima Ndiaye an y'a sama ka bɔ ale de ye nin sɛbɛn a bɛ Mali tribune kɔnɔ Yusu i ka dɔn an ka taa Dawudabugu dɛ maa dɔw bɛ yen Sonikɔrɔ ko y'olu taala ye LB k'a kɔni ye jikalan wuli ka taa a bɔ a sigiɲɔgɔn ka baarakɛden kan baarakɛden dudɛmɛden o don o baarakɛden dɔw fana bɛ yen olu ka jugu dutigi musow n'a denw ye wayi mais muso yɛrɛ de ka jugu muso min b'a fɔ ko ni ye baarakɛdenw la dɛ a y'a y'aw ɲɛ la a y'a ye dudenw ni ɲɛ la o b'a fɔ ten de ko 8 mars la muso ko muso bɛ kule kuma bɛɛ ko cɛw bɛ nin kɛ o la cɛw bɛ u kala ko baara min bɛ da baarakɛdenw fɛ kan musow yɛrɛ fɛ k'o tɛ kɔlɔkɔlɔ ye 8 mars musow b'o su mɛ o ma baarakɛdenw fana tɛ muso ye olu ka baara gurun waati ye o y'olu ka baara gudun waati Yusu LB ale y'i ka dɔn galadonnan ye Yusu ka sigiyɔrɔ bɛn bɛɛ i ka dɔn Dawudabugu kɔni mɔ k'ale de ye nin wale in kɔni kɛ dɛ k'o kɛra cogo di Dawudabugu bɛ Bamakɔ sigida 5nan kɔni fɛ parce que b'a ko LB bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sigida kɔni na tɔgɔ daminɛ ni jamu daminɛ o de kɔni sɛbɛn bɛ yan nin waati in na k'a kɔni ye i ka dɔn a sigiɲɔgɔn muso o ka baarakɛla k'a ye jikalan de wuli ni ka taa a bɔ o kɔni kan o k'a daminɛna alamisadon Yusu waati min na u bɛ tebili kɔni na min bɛ tali kɛ sigiɲɔgɔn muso ka baarakɛla u y'u ale wele ni ka te d'a ma k'a ka taa di maa wɛrɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ yɔrɔ mun na u bɛ luwanse la yɔrɔ mun na Yusu walima u bɛ so min kɔnɔna na waati min na baarakɛla kɔni bɛ ka taa k'a kɔni talon na te bulonna i k'a dɔn LB ale denmuso kɔni kan kɔni kulela nka te in kuma kala kosɛbɛ bari sabula farima birindi foyi ma kɛ a ko kɔni da la maaw yɛrɛ bɔra ka na lajɛ i k'a dɔn denni fari a ma logologo foyi Jaja LB n'o ye bamuso ye ale kɛn bɛ k'a kuru a sɔnni kɔnɔ ko jumadon o dugu jɛlen jumadon sɔgɔmada fɛ a ye jikalan wuli bagi ka taa baarakɛla in de sɔrɔ ni ka taa bɔ a kan
o kɛlen kulela dew u y'ale ta yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la n'o bɛ baarakɛla kɔni gofɔ ka taa n'a ye lapitaniso la urgence kɔni na k'an bɛ waati min na k'a bɛ yen ko k'a sɔrɔ k'a ka kɔɲɔ kun dɔgɔdan bɛ k'a ka furu kun kan ka taa kɛ u ka dugu kɔnɔna Yusu muso in n'o ye LB k'a ye nin wale in kɛ ni ka ŋaɲa minɛ o tuma baarakɛden kura a ɲɛda ninnu bɛɛ ma tiɲɛ dɛ a cɛ kana nin b'a la dɛ a ye dɛ fɛ dɛ non fɛ n b'o f'i la ni kɛra cogo dɔ la i b'o o b'a ka koso n'a ka kasaw o man ka kɛ dɛ e tɛ hadamaden dɔ bi yan maa bɛ kɛ maa fɛ de o badabada fɛ de fɛn y'i ka dɔn ɲɛkɔrɔ fɛ de ye awɔ ɲɛkɔrɔ fɛ don dusukunna fɛ bɛ yen ɲɛkɔrɔ fɛ bɛ yen mais a bɛ ɲɔgɔn dafa juma kolo ka girin ni jumɛn ye n ko dusukun fɛ kɛ n'i ye dɔnkili da n'i ye kɛri fɔ dɔrɔn ko muso b'u bolo da o kɛri la a kɛri la npanni n'a sɔrɔ yɛrɛ la n ko y'a bɛɛ da sa u ye dɔnkili bɛɛ da a tɔ taara min ye sa k'o fɔ n ko mais n bɛ min fɛ na fɔlɔ dɔnkiliw an nana n ko jarabi ma ɲi u ye jarabi bɔ a la bi ko mon bébé ou bien ma piche hali dɔnkili fatana Mali kɔnɔ n'i ye fɛ ka dɔnkili ka diya mɔgɔw ka girin a kan e ka kanubaa dɔnkili dɔ da dɛ u bɛ na bijou kɛ ne la na bijou kɛ ne la ne bébé ni wa dɔn ne kɛri lanbani u bɛ bébé u bɛ dadi Safi yɛrɛ nana n'a tɔ ye sa ko bɛɛ k'i ta yira ko dogoli ka bɔ a la n ko awɔ bɛɛ n'i ta ko bɛɛ k'i ta yira ko dogoli ka bɔ a la awɔ ba dɔnkiliw ka di san koyi dadi denmisɛnw kunkolo faralen don sa bébé ou bien mon bébé i tɛ tigɛ a la don o don fo ni n'i bɔra filanan nɔfɛ kɛra karama ta ye dɛ polisiw de jiginna o y'a sɔrɔ carte d'identité t'ale kun tɛ denni yɛrɛ kun a ye kɛrɛ minɛ ka taa ka npogotigini to i bɛ taa ka cogo de e bɛ taa dɛ maa ni taama ɲɔ hɛrɛ fara tana kan wa n'a kɛra cogo cogo mɛ fila bɛ minɛ dɛ e tɛna se ka négociation kɛ e boli de ka t'i yɛrɛ dogo ka mɔgɔ bila négociation polisiw jigilen a n'ale ka fasa dɛrɛ ne ye npogotigini ye maa m'a bɔ i kɔ ni polisiw nana n'o ye kɛnɛ minɛ a bɛ tila ka bɛn a la sa o bɛɛ bɛ dakan na tabari fasiri lajɛ fasiri kɔni u ye muso sɔrɔ wa muso kɔni kɛnɛ kɔni minɛ ko ɲininiw bɛ senna nin waati in na tɛ se ka da kan cogo min na Bintu Jawara i ka dɔn Mali tribune kɔnɔna na Yusu ale kɔni kumana nin ko in kɔni kan ka fɔ min bɛ tali kɛ LB la ko sɔninkɔrɔ ko de kɔni kɛra sababu ye a ye jikalan de wuli bagabaga ni ka taa a bɔn i ka dɔn npogotiginin in ka nin cogo in na ka sɔrɔ a ka kɔɲɔ yɛrɛ kun dɔgɔdan bɛ n desani Ala k'an sutura jamana ko in kɔni Lajosi an tɛ bi kunnafoni da yan kunnafoni kɔni banna an bɛ bi taa da yan an bɛ bi taa da yan ka foli di an limanaw ma an ka dunbaw min ye foli ye n b'a lase Alassane Diallo a n'a furumuso Madame Diallo Awa Dia Lajosi n denmuso Awa Dia a n'a furukɛ Alassane Diallo moro Lajosi ninnu sigilen bɛ Farazi n b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye aw k'a dɔn Aluja actrice Aluja k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli lase sanga ani waati min ye aw k'a dɔn Mama n'o ye Tuti Jawara Babaden Tuti Jawara ale bɛ immeuble Ajakɔrɔba la ka foli ni tanu k'o lase Mala Jalo ma Kati ale ye coordinateur handicapé ka coordinateur ye ne ba tante Awa Jara min ye aw k'a dɔn tante Asu Bulukasumugu la Mare Ɲamo Ture ninnu bɛɛ lajɛlen ne ba ye Musu Daba k'u fo k'u waleɲuman dɔn Ba Kebe Burkina Faso an b'a fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati ayiwa Ba Konate ka Abu k'a ka carte ɲina binna kɔ ka bɔ Banangabugu la ka na Janege la a kɛra tarata tɛmɛlen Abu Kulibali ka dɔn ni maa min kɛra ye fɛn ye arajo kɔrɔ la Banangabugu la o bɛ se ka taa ni carte ɲina in kɔni ye Abu yɛrɛ a b'a tɔgɔ carte ɲina in ka Salimata Kulibali fa ye Yaya Kulibali ye a bɛ bɔ sigida min na o de ye Tucala n'a bɛ Kɔlɔnjɛba mara kɔni kofɔ Abu Kulibali k'a ka carte ɲina de binna nin cogo in na tarata tɛmɛlen ni maa min y'a ye o ka taa di Ba Konate ma Banangabugu la dɛ an bɛ Ba Konate fo ka waleɲuman dɔn
an ma ɲina i ka dɔ k'a fɔ Abdou Kulibali kɔ sigida yɛlɛma ɲɛma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ Yusu Ayidara la masigikaw ka belebele an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔ danti foli min na masigi ni waati in na ka foli ani tanuni k'o di Kulubi ma a bɛ ɲamakɔrɔkurani na a ka atelier kɔnɔna na an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔ danti foli min na furumuso bɛ an bɛ Delika fo badabada foli assistant togo la ale ye journal feerela ye a bɛ ɲari la an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn Fale Kulibali bɛ ɲari la an bɛ a fana fo ni ka a waleɲuman dɔn Solomani Balo an bɛ Solo fo ni waati na danti foli min na Isa Balo bɛ i ka dɔn Banangabugu la ninnu bɛɛ y'an kanubaw ye mun b'u sigi k'an lajɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn danti foli min na Seba Dawo ale bɛ Sevare ni waati na an bɛ la vie fo an ma ɲina ni waati na Yaku na a furumuso kɔ Nanette Daw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Lajosi i ka dɔn ONG Arahama pour orphelins a ka dɔn Aisha Aidara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati n'o bɔra ye an bɛ a ka dɔn Lalabi ani Abide an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye Serifukɛ bɛ dɛ n yɛrɛ dɔgɔkɛ n b'a fɔ sanga ani waati Ibrahima Ag Mohamed DAE Kati Zumana Satao o y'a ka chauffeur kɛ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Umar Ba an b'ale fo Kati ka dɔn ani yɛrɛ terikɛ Moribo Suntura ka dɔn sigiɲɔgɔnmaw do Kati min ye ka dɔn Dubanazira la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Lajosi n'o bɔra ye an bɛ foli lase sanga ani waati min ye Ousmane Sangare gouverneur de Sa a n'a furumuso Awa Keita ka n'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Koplan Keita an ka V Demba Siribe n'u b'a wele ko V dunun ye ka dɔn environnement kabiri san joli a kɛn bɛ ka ONG ni projet sigi walasa ka bagajugu kɛlɛ wa farafinna i ka don u taara yɔrɔ caman ka taa bagajugu an b'a fɔ nin waati Mali yɛrɛ kɔnɔna bagajugu kɛlɛla ka ba fa a bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa tanti Jaba an b'a fɔ nin waati na ka Jaba fɔ ka waleɲuman tanti Jaba a bɛɛ i ka dɔn Banangabugu la nin waati na zone commerciale la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ taa Kati douane na an bɛ foli di Fode Kone ma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ taa i ka dɔn Kita douane na Alusal bɛ an bɛ a fana fɔ Sarkozy ko a ka foli f'i ye dɛ Sarkozy kɛ Sendaw Lajosi an ma sere Landro ye an kɔrɔkɛ kun don an terikɛ kun don min an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Suru Kɛmɛse ka bureau la Suru ye n wele kunun k'a fɔ ko Ala ka kalifa minɛ la ko ya bɛɛ lajɛlen ko kɛra kunun 10 heures maa min don a ko nisɔn ka di Ala ka da yɔrɔ nɛɛma k'a fara silamɛsiw kan Lasine Gindo LG Mayamugu cɛkɔrɔba do ka dɔn a b'an lamɛn sanga ani waati an bɛ a fo ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na an ka seri y'an bila dɛ Mata Kuyate Ala ka da yɔrɔ nɛɛma Ala ka fara silamɛsiw kan Lajosi foli an b'a lase sanga ani waati i b'a dɔn a bien fou k'a cɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka na n'a a bɔra Hollande dɛ a bɔra bɛ ti jɔ 13 an ka douane y'a minɛ ka taa di u y'a jeni baara ka ɲi abada lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an nisɔndiyalen bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Bobo Julasokaw ka aw fo Adama Siribe bɛ sugu kɔnɔna na a k'an bɛn waati wɛrɛ Kɔrɔwɛrɛkaw olu b'a lamɛn ayiwa station Sarwal la min ye Seydou Balaso ani Buake Sarwal Korogo Ibrahima Balaso an b'u bɛɛ fo ninnu bɛɛ lajɛlen b'a lamɛn Côte d'Ivoire lamɛnbaw ni filɛlibaw a k'an bɛn waati wɛrɛ